واکنش به این ترور Iran ale mini Libanaw ka kulu Hezbollah bolo be ɲɔgɔn bolo ka fara Palestine ka Hamasi jɛkulu kan. Ye jalaki bi Israel jamana ka k'u ye u ka finitigi ɲɛmɔgɔba dɔ faga min kɛra sanfɛmugu folon dɔ senfɛ Sirikaw fɛ yen. U kala ka fɔ k'u bɛna tasarali kɛ ka taa ni fagali ma. Ni kɛlɛ min n'a wulilen don kabiri kalo 2 Hamasi ka finitigi jɛkulu ni Israel jamana finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ. Kɛlɛ min ma kɛ ni hinɛ ye ka taa Israel jamana denw ma kɛra sababu ye ka mɔgɔ caman de bi kɔngɔ kɔnɔ ONU ka fɔ la ko hali ni ka sɔrɔ welewele kan bilalen tun don ko ka fitnɛ dala faga ni o bɛ wele ko cessez-le-feu. Hamas u ka ministeriso min sigilen don u ka kɛnɛya kow kunna ni olu de bɛ fanga kunna Gaza kabiri san 2007 waatiw ka kunnafoni laban minnu binna y'a lase ko mɔgɔ 20 ni mɔgɔ 674 de bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen fagara Israel jamana finitigiw ka dangarili senfɛ wa ka mɔgɔ fanba bɛɛ lajɛlen ye musow ani denmisɛnnakaw ye ka fara o fana kan ko mɔgɔ 55 olu de joginna. Ni karogɛlɛya wale juguba min bɛ ka kɛ ni nicɛnibaw ye ko min ɲɔgɔnma deli ka kɛ Israel jamana fɛ ka taa Hamasiw ma bande Gaza kɔnɔ kɛra Israel jamana ka finitigi kulu n'u bɛ wele ko Mouvement Islamique Palestinien olu ka dangarili belebeleba senfɛ min kɛra Octobre kalo tile 7 san 2023 n'a kɛra sababu ye ka mɔgɔ 1000 ni mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 40 ni bɔnɛ. A mɔgɔ fanba bɛɛ lajɛlen tun ye dugudenw ye n'olu ye civiliw ye i n'a fɔ kunnafoni laban minnu dira Israel jamana finitigi ɲɛmɔgɔw fɛ ko hali ni ka sɔrɔ welewelekanw bilala cogo bɛɛ la walasa fitnɛ ka se ka dala faga ni o bɛ wele nansarakan na ko cessez-le-feu ko jati gɛlɛnba wɛrɛw olu bɛ ka bɔ min bɛna dan sigi bunadamadenya hakɛw la fo ka taa se baɲumankɛ o dɛmɛw ma i n'a fɔ ONU ani baɲumankɛ tɔnw y'a lase cogo min na. Israel jamana ka minisiri ɲɛmɔgɔ Benjamin Netanyahu tolen don a ka kumakanw kan. Wall Street ka kunnafoni di so kan i y'a jalatigɛ k'a fɔ ko a ye hakilina sabaw de sigi sen kan ko fo n'o ma kɛ ko bɛn tɛ na. A y'a yira k'a fɔ ko fo Hamasiw ka si latunu ko Gaza ka kan ka kɛlɛminɛntigi tanya.